Foli ani tanuni amoke kwenye shama amu meganga di pinal télé ali ka pinal sport abali di keneka ante nyina ante senye anga foli belebele ba ko audite kafo ko bele di bisimila bi pinal sport anga bi pinal sport ambe kuma chama ka barsa ani armar su kala on nyombulu olu fana kɛrɛfɛ sa coupe du mali nali demi-finale fila bɛɛ tana no tun bɛ joliba asi ale ni binka cɛ joliba asi kɔni a ka tigi sɔrɔ o kɛra sibiri don dimanche don sa an b'a ye k'a fɔ stade malien de bamako ale bɛ buru asi ale de bamako ɲɛkɔrɔ de ale fana b'a ka tigi sɔrɔ wa ɲina coupe du mali ale finale bɛ taa ni équipe fila olu ɲɔgɔn cɛ o kɛrɛfɛ hali bisa an bɛ continuer n'an ka kunnafoni basketball an bɛ kuma ale fana kan barisa ale championnat ale ɲɔ ɲɛnen don an fɛ kosɛbɛ o fana kɛrɛfɛ hali bi dɔrɔn an bɛ continuer an ka kunnafoni ye tuguni an ka sobolu olu bɛ yen an b'an da don olu fana na k'olu fɛsɛfɛsɛ ka tila ka yira k'a fɔ coupe corpo ale baara olu fana daminɛna o la dɔrɔn an b'a daminɛ an ka mɛtiri b'a la Derisa Nanko i ni ɲankuma. Bah. J'espère que basi continue. Alhamdulillah. Armarché bɛ cogo di bi Mali kɔnɔ. Bon an b'a kan dɔɔni. A ka fisa. A ka fisa alhamdulillah. Ko bɛ ka avancer kosɛbɛ. Dɔɔni. Ɲɛ b'a la k'a fɔ coupe du monde dɔ bolo bɛ ka taa aw fɛ dɔɔni. Oui. A laban bɛ ka sabati. A laban bɛ ka sabati. Machallah. Waaw. Musa Jabati. Oui, Awa Kamisoko. J'espère que basi t'i la. Basi bati na an bɛ Ala tanu kosɛbɛ. Ko bɛɛ kan ka ɲi. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu kosɛbɛ. Activité dun. An b'a kan dɔɔni dɔɔni. A bɛ ka bouger. Dɔɔni dɔɔni. Sport dun. Sport an b'a kan dɔɔni dɔɔni. J'espère que an bɛna an da don a caman la ka Ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna. Surtout coupe du Mali. Coupe du Mali a tan ko 61 na donc a demi-finale ta na ni dɔgɔkun in kɔnɔna la. Exactement. Maître Nanko. An bɛ segin ka na e fan fɛ. Coupe du monde a bɛna kɛ. A bɛ kɛ Faransikan olu fɛ yen nɔ. Ni Ala sɔnna ma. Mois de juillet don. Mois de juillet. Mois de juin don. Mois de juillet. Mois de juillet pardon. Kalo tile 20. Ani fila. Kun cɛ kalo tile 20 ale ni saba la. Ça va là. Ni Ala sɔnna ma. A bɛ kɛ Paris France. Ni Ala An sɔnna. b'a ye k'a fɔ n'i y'a ko in jateminɛ. Mɔgɔ 5 de welelen don an fɛ yen nɔ. I yɛrɛ bɛ se k'i da don nin coupe du monde na dɔɔni parce que je pense que nin y'a tako filanan ye. A tako fɔlɔ o kɛra Belgique kaw fɛ. Ok bon n bɛ foli bila ka taga an ka mɛtiriw bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli bila ka se Mali karatekɛla bɛɛ lajɛlen ma. Ala y'an si yɛrɛ la, Ala k'an tile yɛrɛ la. An bɛna babu min kɛ Ala k'an nafalan bɔ a la. Donc n bɛ kuma dɔɔni coupe du monde kan. A tako 5nan o kɛra Belgique. Bon Ala ye Mali garisigɛ o la. Mais malheureusement dernière minute la an ma se ka visa sɔrɔ ka taga participer o la. Bon donc ɲina a tako 6nan o kɛra Faranskaw fɛ yen nɔ Paris précisément. A bɛna kɛ Faranskaw fɛ yen nɔ Paris précisément. Donc maintenant o y'a tako 6nan ye. Ala y'an garisigɛ o fɛnɛ la. An bɛna participer o fɛnɛ la. Donc mais présentement an bɛ labɛnw na. An bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni ni papier ko ye pour que ɲina an kana visa jɛ. Ka taa an ka voilà ka taa an ka jamana présenter coupe du monde na. Donc entraînement an yɛrɛ kɔnɔ an y'o daminɛ n'o ye an yɛrɛ sew ye parce que karatekɛla o de y'an ka kɛlɛkɛ marifa ye fɔlɔ. Donc formateur olu b'an bolo olu bɛ k'an former psychologiquement physiquement. Donc maintenant an y'o baaraw daminɛ. Donc papier ko fɛnɛ minnu fɛnɛ b'o baaraw la olu fɛnɛ y'o daminɛ. Donc pour que ɲina an bɛ se ka visa sɔrɔ cogo min na ka taa an ka jamana représenter coupe du monde na. Et puis hakilina min b'an na o ti ka taa coupe du monde participer dɔrɔn mais ka taga ka tila ka segin ni fɛn ye. Donc an ta kun ye médaille ko mun ye. Donc an bɛ fɛ ka taga ka tila ka segin ni médaille ye an ka jamana tɔgɔ la. Ok, mais n'i y'a ta k'a lajɛ an y'a fɔ an ka kuma kɔnɔ mɔgɔ 5 de bɛ ka taa mɔgɔ 5 bɛɛ bɛ art kelen na kɛrɛnkɛrɛnnen na art jumɛn yɛrɛ bɛ ka taga coupe du monde yɛrɛ kɛnɛ kan. Bien merci i ka ɲininkali la. Mɔgɔ 5 de sélectionné la Mali kɔnɔ minnu kan ka taga Mali représenter coupe du monde na. O mɔgɔ 5 ye cɛ 4 ani muso 1. Donc an b'a daminɛ muso la n'o ye Fatumata Jakite ale fɛnɛ ye championne no. Coupe d'Afrique 2 bɛɛ expérience b'a la. Donc a ye Coupe d'Afrique 2 bɛɛ kɛ a 2 bɛɛ la a ye médaille sɔrɔ. Donc n'o bɔra yen kan ne ale fɛnɛ ye Coupe d'Afrique 2 kɛ. N'o ye ne yɛrɛ ye. A ye médaille sɔrɔ 2 bɛɛ la. Donc champion no o Coupe d'Afrique 2 bɛɛ la. Ka na se Alfuseni Sise ma ale fɛnɛ ye Coupe d'Afrique 2 kɛ expérience b'a la. Donc a ye o 2 bɛɛ la a kɛra champion ye a ka catégorie la a ye médaille sɔrɔ.
kana se Bakari Koulibaly ma ale fana ye Coupe d'Afrique fila kɛ o Coupe d'Afrique fila bɛɛ la a ye médaille sɔrɔ et puis o expérience b'a la ana kun cɛ ni Bekay Keita ale fana ye Coupe d'Afrique caman kɛ ale saba de kɛ donc o saba bɛɛ la expérience b'a la a ye médaille sɔrɔ olu bɛɛ la donc o kɛra mɔgɔ duuru minnu bɔra minnu kan ka taa Mali représenter o y'o mɔgɔ duuru de mais Ari ye Vovinam Viet Vodaw de Vovinam Viet Vodaw n'o ye Vietnamien ka Ari ale yɛrɛ créé la 1938 Maître Ngoy Lok fɛ mais Ari yɛrɛ sera an fɛ yan nɔ 2007 jɔn kɛra sababu ye ka las'an ma yan nɔ o ye Maître Oumar Ndoye ale ye Sénégalais mais a sigilen bɛ Mali la yan nɔ a ka cakɛda fɛnɛ bɛnnen bɛ Mali ma yan nɔ ale kɛra sababu ye ka na ni Ari y'an fɛ yan nɔ voilà. D'accord. O b'a yira k'a fɔ sisan kɔni labɛnw bɛ ka sabati aw fan fɛ aw minnu ye athlètes ye barisa y'a f'i ka kuma kɔnɔ aw kɔni entraînement olu daminɛ Musa ɲininkali dɔ b'i bolo ka ɲɛsin maître Nantɛnɛn ma. Ye ɲininkali dɔ bɛ n bolo wa maître ɲininkali min bɛ yen nɔ yala aw mun bɛna taa a tali critère bɛ cogo di aw mun sugandira. Bon Musa merci i ka ɲininkali la bon an minnu sugandira a tali critère nana kɛ expérience bɛ minnu na championnat international la sɔgɔmuso minnu delila ka bɔ ka taga championnat kɛ o tun ye a critère dɔ ye o ye kelen a ka sɔrɔ fɛnɛ i bɛ cakɛda dɔ la ni papier caman b'i kun kɔrɔ contrat ninnu ni fɛn caman pour garantie pour que visa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o tun ye a critère dɔ fɛnɛ donc bon ani a ka sɔrɔ fɛnɛ en même temps capacité b'i la fɛnɛ ka compétir n'a sɔrɔ capacité b'i la fɛnɛ ka compétir est-ce que ni e taara e bɛ se ka compétir yan o ye kelen i kelen i bɛ se ka compétir tableau joli la mɔgɔ kelen bɛ se ka compétir tableau 4 tableau 5 la mais i b'a sɔrɔ dɔ bɛ expérience b'a la mais ale bɛ se ka compétir tableau kelen de la bon min kelen bɛ se ka compétir tableau caman na i b'a sɔrɔ o bɛ se ka na ni médaille caman ye bon min kelen bɛ se ka compétir tableau kelen na a b'a dɔn o bɛ se ka na ni médaille kelen parce que ale bɛ o de dɔn donc o tun ye a critère ye voilà tali min kɛra o cogo la. Donc o b'a yira k'a fɔ aw minnu sugandira ka taa non seulement expérience b'aw la en plus Mali bɛ se k'aw jigi da aw kan don n'a nataw la ko bɛ ŋɔni kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna an minnu sélection na Mali bɛ se k'a jigi da an kan don n'a nataw la parce que i b'a sɔrɔ an bɛɛ déterminé don an takun tɛ ka taga yɔrɔ lajɛ mais an takun ye ka taga ka tila ka segin ni fɛn dɔ ye parce que an bɛ ka taa an ka jamana drapeau de an bɛ ka taa an ka jamana de représenter donc an takun ye pour que jamanadenw fɛnɛ ka se k'u jigi da an kan an taara fɛn min na an ka se ka na ni o ye voilà an ka se ka na ni jaabi ɲuman ye. Yan'an ka bɔ o kɔnɔna la dɔrɔn i bɔra k'a fɔ aw bɛ ka taa jamana de kɔni ale représenter a bɛ taa ni jamana drapeau de est-ce que ministère bɛ nin activité in kalama fɔlɔ. Bon ministère bɛ nin activité in kalama parce que ministère bɛ nin activité in kalama. An ni ministère bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. An ni ministère bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Barisa n'an ye a ka lettre min Bataki min dira aw ma Bataki min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ k'aw kɔni invité len don nin kɛnɛ kan an ye Bataki in jate an b'a ye k'a fɔ a ka billet d'avion kɔni u tɛ n'o ta argent ni poche min d'aw ma u tɛ n'o ta donc o baaraw bɛ cogo di hali n'a sɔrɔ u bɛ ka dɛmɛ dɔ k'aw ye u tɛ ka dɛmɛ bɛɛ kɔni k'aw ye. Voilà o baara in bɛ cogo min na u bɛ ka dɛmɛ dɔ k'an ye mais o tɛ ka dɛmɛ bɛɛ k'an ye bon a dɛmɛ tɔ min bɛ n'u ma min k'an ye o bɛ anw yɛrɛ ka charge la donc maintenant an bɛ wele bila ka taa an ka autorités ma n'o y'an ka fangatigilamɔgɔw ye u ka u hakili to an na o yɔrɔ in na parce que a tɛ taa musaka bɔ kɔ c'est vrai fédération bɛ an dɛmɛ mais i b'a sɔrɔ fédération tɛ se k'a bɛɛ ta parce que a musaka bɛɛ tɛ sɔrɔ fédération kunna donc autorités ni sport kanubaa minnu bɛ yen minnu bɛ se ka an fɛnɛ dɛmɛ nin ko in kɔnɔna la pour que an kana gɛlɛyaba sɔrɔ musaka ko ta fan fɛ donc o fɛnɛ bɛ diya an ye kosɛbɛ o y'an ka laɲini.
D'accord. Wala sa wili ba woni ministère des sports l'état ali ni bari mankew parce que ministère des sports dronté bani man kew bi no mun bayira ka fa armarché o kado ye wili blende o bela jelma abisa ka deme fonga feke mun be takata coupe du monde keneka o deme be sika ulu tuwa no wala sa usi wala be sika dindi mali drapeau ala be sika sankora ta tuwa no la musa albisa armarché ameto ali konnala barça amay ka fo février kalo no ye février kalo temenisa amay ka fo o le 27 en kalo le nouveau vlasa 19e no tan konoto anniversaire ko kra Tiger Club ale mo ko fessa amay ka fo la ben bela jeli fana ko be maître nampo obul il se gi dado don o anniversaire na parce que ane arma sukela chama bakme wa kera feti bari jama babora akara kala ora na me foli ke folo kataka karate kala bela jeli ma parce que ya fo chugo na anniversaire ta ko tan konotona o de tini ado akala jama ko jama bora ko sebe karate class no be kala bankoro mun mi ba ko fe chama nana kala jama donc amulu fu folo ka bonyana ko bonya be mandi bonya masik me mandi parce que mam mi sega do ka sa nye quoi sega ika fe mananya chugo sega nyina uluko ulle kala sababu ye na nyina donc ça am to ga anniversaire organisé avec Kalabanguru Teremala. Donc, mais sans fla, il y en a tellement. On a événement qui a été Covid et Kololoi. Donc, on a fait Jama Faranonga. Maintenant, au coffre, attaqué tant qu'on a, nous qui era février, quand le client m'a dit, Kalabanguru Terema sans fait, au retuini. On a eu bla Kalabanguru, Karatikala Bella Jelema. Kawuni bla Kataka, Bakofe, Karatikala Bella Jelema. Bon, donc, pour que am se ga jaga tolin kan fait chukona avec sababu ye ta karatikala kan do nyona avec sababu ye kan tin do nyona avec sababu ye ka ira ka foko karatikala be kile adu maintenant avec sababu ye ka foko ka ira tun mogola flel kala la ko artie c'est fili ni bolo fili doro ko principe ba kon la na fa res le mi dime kan no yi discipline no yi bonya no yi mara no yi ladamu donc arrêtez le mot bon il vient qu'à fort à d'autres demson mécanique munu me ka baraka o ga mo impression ko sebe mo demson fitin chama tumi bon mo warwa fene tumi no munu me ka baraka beni ka catégorie beni siko o ba ira ka fo ka ira fene flele kala la ka fo ko mo suku bebsika arke akena ba to ikara demson ikara mo ko ikara musu bela jelem sika arke parce que ka ira mo la parce que do mo suku betumi chama tumi no presque voilà donc wera kum kono na mbay ka fo akla la ka bunya masigi ketuni kanyi shimu ko chama mamu ngode mikro la kadola kuma chama kon fo ok anya bunya masigi ke kataka anga metri koro chama ma metri mbe no kala wan ko do chesiri arla tugum na arim se kataka nya anya bunya masigi ke ka to kaluma parce que amadini min ke be saroli la nani mo ka sa ika fo karta en ki anya ma nyana ibse ka min ke bo kai donc anya yirula ka fo nya e bi an fene be pampan na yambi a sababu ya bora ulu de la parce que ulu de an kala to nyumana kan kala la dam na kan kala mbuyana no discipline no arrière basé no arrière sigi kai donc maintenant an se mi an fene te nyina ulu ko kabunyana an ba yirula ka fo an te nyina ko ni alas donc maintenant ye bonya masinke katauma ani andeme ba munbe muni andeme cérémonie na parce que cérémonie ateta musakhaboko adu kan ba munbe ani sigira mo nyama munbe ananga autorité munbe donc muni andeme am saka may labe donc ay bonya masinke kenen ka fene ka yurula ka fo bonya me mande bonya masigi be mande parce que ni mo ko do kiye ibi tla ka bonya sigama i ka yira la ka fo ay femi ki a jari a beni nyina ko donc on tala ka jan a fene mo se ga si ma dona na tola iba ka blala voilà ok en tout cas ka yira ka fo akira fiti bay la ban ko ndo bela jeni mbora dem sunu mbora mo ko ro bora bela jeni mba akene ka anga je anga don me o armature la en même temps anga je fana mo mu ye micro ta ka don fo no Abdoulaye Sidibe deuxième dan do Aline Ibrahim Traoré na dem faya kun talendo ka da ali fana ma anga je anga ulunda me o wi don fanya a kona en même temps anga je anga image do la mo fa
Aujourd'hui est un grand jour pour les gardes martiaux. D'abord, permettez-moi de rendre grâce au Tout-Puissant qui nous a fait voir ces jours dans sa miséricorde et implorer au quotidien afin d'aider le Mali à retrouver la paix et la sécurité d'antan. À cet effet, la cérémonie que nous commémorons aujourd'hui est celle de la self-défense close combat, dont la devise est discipline, décision et détermination. Donc c'est toujours, comme je le disais, un plaisir pour moi, chaque fois qu'il s'agit de la jeunesse, de venir les encourager. Les encourager parce que comme on l'a dit aujourd'hui au Mali, le problème que nous avons, c'est un problème de jeunesse. Tous les efforts seront les bienvenus pour qu'ensemble nous puissions faire ce que nous pouvons pour aider la jeunesse malienne. Aider la jeunesse malienne, ça veut dire une jeunesse qui est en bonne santé, une jeunesse qui a un esprit de compétition. Donc c'est ce que les arts martiaux, d'une manière générale, contribuent. Donc comme le président l'a dit dans son discours, une jeunesse déterminée, une jeunesse qui se décide, est une jeunesse qui gagne. Donc je souhaite que la cérémonie soit belle et merci à vous tous. Merci beaucoup. Nous tué 19e anniversaire nous kera Taïta Club Ali Mogofe Kalabankuru Albisanga Armarshu Amido Ali Konala Amido Sambola maintenant po Amido Nyongambula Aldi Nala sama Sambo elle fait un arié oui ali pratiquer le kosebe grisila si dado ala fitini ga ne fo wala sa famille don bi sika Sambo fanana ok mais il faut gagner Allah Sambo est me donne foi parce qu'il était sans mot donc on sait mais c'est un art qui est créé dans les années 1930 en Russie. Bon, Arimuno, Poutine m'a pratiqué. Bon, Arin a combiné nous judo, aikido, karaté et boxe. Voilà, bon, Arin ni chantanje lutti voilà donc le faramion kan ka ke Sambo yi d'accord voilà en tout cas kayira ka fo Sambo ara sans assemblée générale lekera sibrido so mera fe akera piscine olympique à l'école na la Moussa akera jamako barsa journaliste chama ko makenega ani Sambo kan bako chama to makenega anga ministre des sports avec un représentant mino comité olympique ali fana ka représentant au makenega o fana ka ambassade miano fana ka représentant o fana tuma akenega kayira ka fo assemblée kon kera ka ban barsa assemblée kumbilwa ko jume bureau be sera sigi tuya na bureau nyuma be sera sigi tuya na wala sa baro be sera damne Sambola barsa na Sambo tagala me ka fo abe malikono amena Sambo be malikono amena mais manga misen chama ba kon wala sa manga misen no be sera banchu kon be sera no banchu kana assemblée kon kera ka bela jelen wili mogo de beni Sambo kanu be ila e kungoli lo akenega wala sa baro be sera ke enyana to me assemblée générale ka kla ka invitation bla na ministre des sports ali ka représentant comité olympique a représentant ou Grissi ali ka ambassadeur Miano ambassade Miano au représentant au fana kumba akeneka en tout cas akera baraisa bara banye ko fe présidente isa o kera madame Jara Aïssata Fofana aka premier vice présidente o kera madame Si Aminata Makutraoudi o kera ali chama ba dona bureau ali konna la parce que bureau élargi ko sebe parce que ni ya ta ka fo bureau jama ko macha et cette fois-ci le bureau jama ya sebe wala sa da ni bi sira saba we ali konna la sam soirée comme malikoka o de ya baro sisinka en plus risifa message blakana abataku blakana aya blakana mali doron tere aya blakana dugu bela jenina ko Sambo ko ni sport ko ko demi mais demain fana tse ka nati fo feno de ka sigi fo jekulu de ka fara ɲɔgɔn wala sa bara ka kɛ o de hukum kɔnɔna la ni jekulu ba in farala ɲɔgɔn kan ka sigi wala sa ni bara bɛ se ka kɛ cogoya min na a président d'honneur sa
olu kɔni ye mɔgɔ fila sa Habib Sissoko n'o ye comité olympique ale président ye ale kɛrɛfɛ dɔrɔn an b'a ye k'a fɔ président d'honneur dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ o ye Mariam Traoré ale yɛrɛ de kɛra sababu ye ka na ni sanbu ye Mali kɔnɔna la yan nɔ hali nin wagati na n'a sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ Mali ma a tɛ Mali kɔnɔ bi nka ale de kɔni kɛra sababu ye sanbu nana Mali kɔnɔna la labɛnw sigira sen kan fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jɛ an ka Aminata Mako n'ale kɔni an b'a fɔ premier vice président to bi sanbu kɔnɔna la ale mun sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ an b'o lamɛn ni assemblée ale kɔnɔna la. Albisa an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoni sa n'an bɔra sanbu ale kɔnɔna la an bɛ to sport kɔnɔna la an ka arts martiaux Musa an bɛ bɔ ale kɔnɔna la an bɛ don basket kɔnɔ basket n'ale bololantolantan ye mun kanunen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ barisa n'an ye senatolanci bɔ yen n'o football ye sport min bɛ da o kan o ye basket hali n'a sɔrɔ nin wagati na a kun ka gɛlɛn dɔɔni don labanw na an b'a ye k'a fɔ wagati kɔni kun ka gɛlɛn dɔɔni u ma mais nin wagati na basketkɛlaw ka se fédération ma o bɛ k'u kun bɔ ji la dɔɔni an y'a ye k'a fɔ championnat ale daminɛna déjà pan 4e journée an y'o ta ka ban 5e journée ale programmation ni ala sɔrɔ olu fana na di an ma don nataw kɔnɔna la 4e journée kɔfɛ fana classement bɔra hali n'a sɔrɔ joli bɛ asi ale bɛ ɲɛfɛ yɔrɔ dɔ la an b'a ye k'a fɔ ISFAS baara kɔni ka gɛlɛn ale ma kosɛbɛ n'o y'an ka finitigiw ye kosɛbɛ awa y'a fɔ cogoya min na championnat national de basketball la baaraw daminɛla hali n'a sɔrɔ furukufuruku caman kun bɛ a fédération kɔnɔna la donc an b'a fɔ kɔni u bɛ ka se k'u kun bɔ ji la dɔɔni fo ka se ka tile dɔgɔkun kɔnɔna la Manden ale musolakaw ale ni jeliba musolakaw tun bɛ ɲɔgɔn na plutôt Manden cɛlakaw ni jeliba cɛlakaw donc an b'a fɔ jeliba cɛlakaw ye surprise créer ka da la n'i ye jeliba cɛlakaw ta k'a lajɛ an b'a fɔ équipe kura yɛlɛnnen n'o ɲinan u ye surprise créer ka se ka Manden cɛlakaw ci jeliba ka 61 Manden ka 53 donc o kɔfɛ ISFAS y'a fɔ cogoya min na olu ka musolakaw ni jeliba musolakaw fana tun bɛ ɲɔgɔn na donc jeliba musolakaw olu bɛ donc u ka place conforté ka ISFAS musolakaw dasi jeliba ka 72 ISFAS ka 57 baara ka gɛlɛn ISFAS ma sisan kosɛbɛ donc o kɔfɛ Real fana
musolakaw ale ni Atar musolakaw be ɲɔgɔn na an b'a fɔ gɛlɛya belebele bɛ Atar musolakaw kan kosɛbɛ ɲina awa olu fana kun kaɲi kosɛbɛ dɛ kosɛbɛ u tun kaɲi salo ka dala u sera ka maintien sɔrɔ nka ɲina baara ka gɛlɛn u bolo kosɛbɛ donc Real musolakaw be seba sɔrɔ Atar musolakaw kan Real ka 69 Atar ka 29 a gɛlɛyara an b'a fɔ kuru 30 ɲɔgɔn de donu ɲɔgɔn cɛ awa donc o kɔfɛ Real cɛlakaw ale ni Atar cɛlakaw fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn na ni gɛlɛya bɛ Atar musolakaw kan nka cɛlakaw olu bɛ ka se k'u kunbɔ ji la cɛlakaw bɛ seba sɔrɔ donc Real cɛlakaw kan agal n'a sɔrɔ a dolantan kɛra gɛlɛya belebele kɔnɔna la Atar ka 77 Real ka 75 aya basketi jara kojugu panier kelen de ɲɔgɔn cɛ donc o kɔfɛ awa kamisogo an b'a fɔ commune 6 ale fɛnɛ bɛ seba sɔrɔ Tata kan cɛlakaw fan fɛ commune 6 ka 89 Tata ka 69 donc o kɔfɛ Kalaban Sport ale fɛnɛ musolakaw bɛ seba sɔrɔ donc IS Miyankala ka IS Miyankala ni ale fɛnɛ ta ka lajɛ équipe kura yɛlɛnen no ɲina donc ale fɛnɛ bɛ bɔ ka bi commune 6 musolakaw ɲɛkɔrɔ an bɛ se ka fɔ cogoya min na donc Kalaban Sport ka 80 donc IS Miyankala ka 53 donc o kɔfɛ AS Police musolakaw ale ni Stade Malien musolakaw tun bɛ ɲɔgɔn na donc AS Police fɛnɛ musolakaw match dumanba olu bɛ bɔ ka bi Stade Malien musolakaw ɲɛkɔrɔ Stade Malien ka 65 AS Police ka 43 donc Stade Malien kɔni bɛ seba sɔrɔ AS Police kan cɛ ani muso ni musolakaw ye seba sɔrɔ cɛlakaw fɛnɛ bɛna seba sɔrɔ donc Polisiw kan tuguni donc Stade Malien cɛlakaw Zedina olu bɛ 80 basket kɔnɔna u bɛ ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ donc cɛlakaw bɛ 80 sɔrɔ ka don par contre AS Police cɛlakaw bɛ dan 66 la awa kamisogo d'accord tile naani kɔfɛ an bɛ se ka jɔyɔrɔ ko di filɛlibagaw ma nin waati in na donc jeliba musolakaw fan fɛ olu bɛ jɔyɔrɔ gale la an bɛ se k'a fɔ kuru 8 b'olu bolo jɔyɔrɔ filanan AS Police kuru 7 b'olu bolo jɔyɔrɔ sabanan Kalaban Sport kuru 7 b'olu fɛnɛ bolo jɔyɔrɔ naaninan Stade Malien de Bamako kuru 7 jɔyɔrɔ duurunan ISFAS kuru 5 jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan Real la kuru 5 jɔyɔrɔ 7nan Atar kuru 5 jɔyɔrɔ laban ni Shekina an bɛ se k'a fɔ cogoya min na IS Miyankala kuru 4 dɔrɔn de b'olu bolo awa donc cɛlakaw fan fɛ Atar o cɛlakaw bɛ jɔyɔrɔ gale la kuru 8 b'u bolo donc tile 4 kɔfɛ Stade Malien cɛlakaw fɛnɛ bɛ jɔyɔrɔ 2nan na kuru 7 b'u bolo Manden cɛlakaw bɛ jɔyɔrɔ 3nan kuru 7 donc an bɛ se k'a fɔ AS Police cɛlakaw bɛ jɔyɔrɔ 4nan na kuru 6 b'u bolo Real cɛlakaw bɛ jɔyɔrɔ 5nan na kuru 6 fɛnɛ b'olu bolo donc commune 6 cɛlakaw bɛ jɔyɔrɔ 7nan na kuru 5 b'olu bolo fo ka taa se Tata de Sikaso ma jɔyɔrɔ laban b'olu bolo kuru 4 b'olu bolo awa kamisogo d'accord ni tun ye basket ale ye tagabolo ye sa n'o ye 4 journée basket ale banna wa ale jɔyɔrɔ ko o fana kun ye ka yira k'a fɔ olu ka championnat a ye temps dɔɔni ta barisa furukufuruku kun bɛ fédération kɔnɔna la an y'a fɔ an ka kuma kɔnɔ nka bi alhamdulilayi fɛn caman kɔni nɔgɔyara ale ko la hali bisa an bɛ tɛmɛ n'an ka farikolo ɲɛnajɛ ye Pinel Sport a bɛ ale de kɛnɛ kan hakili la jiginna an bɛ tɛmɛ hali bisa n'an ka kunnafoni ye n'o y'an ka farikolo ɲɛnajɛ o la dɔrɔn sa an bɛ don an ka ballontan ale kɔnɔna la n'an donna an ka ballontan kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ Coupe du Mali sa ale demi-finale olu kɔni tana sa a tana sibiridenw ale ni dimanche denw sa a kɛra demi-finale dumanba ye barisa n'an ye demi-finale fɔlɔ ta ale tun bɛ Joliba AC ale ni Binka FC olu ni ɲɔgɔn cɛ ballontan in bɛɛ lajɛlen kun sigilen bɛ k'a makɔnɔ hali ni Joliba ye équipe ba ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn Binkan bɛ ka yɛlɛ cogoya min na Binkan fana hali ni équipe dɔɔnin ba tɛ san laban in na Binkan bɛ ka a yira kosɛbɛ k'a fɔ k'ale jɔyɔrɔ ka ɲi barisa hali salon n'an y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ Binka FC a taara fo finale la n'o ye ni Coupe du Mali finale cette fois-ci a burula demi-finale la Joliba AC ale ɲɛkɔrɔ a ballontan na sa mɔgɔ caman tun bɛ yen nɔ Musa a ballontan jara kosɛbɛ awa kamisogo an bɛ se k'a fɔ cogoya min na a kɛra surprise ya bon an bɛ se k'a fɔ surprise t'a la ka d'a la n'i ye nin tɔn 4 bɛɛ ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen baara de kɛ pour que ka se demi-finale la donc surprise t'o la ni mun ye seba sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ seba sɔrɔ a ka se n'a ka cɛsiri la ani garisɛgɛ bonya fanga la awa an bɛ se k'a fɔ cogoya min na en tout cas ballontan kɛra ballontan duman ye Musa kosɛbɛ demi-finale fɔlɔ o tun bɛ Joliba Athletic Club ale ni Binkan FC ɲɔgɔn cɛ mun tana sibiri tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 17 Stade Modibo Keita kɔnɔna la an b'a fɔ Joliba kɔni bɛna seba sɔrɔ Binkan kan 1-0 hali n'a sɔrɔ sanga kun fɔlɔ kɔni banna fu ani fu sanga kun filanan Jeliba bɛn'i kunbɔ ji la ka se ka contre dɔ sɔrɔ donc contre mun donc Jeliba numankuru fan donc ale bɛ centre ɲɛnama kɛ Binkan défenseur ale bɛ k'a yɛrɛ ma juguya ka cɛ a yɛrɛ ka jɔ la donc sanga 57 wagati mun bɛ kɛ cɛlu 1 dolantan cɛlu 1 Binkan bɛna da turu la ka da jaba la nka o tɛ foyi bɔ sɛden ni sɔngɔ la awa kamisogo donc o b'a to Jeliba kɔni b'a ka ticket sɔrɔ ka taa Coupe du Mali ta ko 61 finale ba kɛnɛ kan ɲinan san 2022 an bɛ se ka kɛ a kɛra an bɛ se ka fɔ a kɛra
be barisa n'an ye nin balontan ta k'a lajɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a image la cogoya min na tan a balontan kɛra ten n'an y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ balontan kɔni kɛra balontan dumanba ye bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka moment sɔrɔ bɛɛ lajɛlen y'i ka moment sɔrɔ nka Joliba ACI ale kɔni sera ka moment ɲuman min sɔrɔ ale y'o concrétiser hali n'a sɔrɔ défenseur de kɛra a yɛrɛ ma jugu ye ka bin don a yɛrɛ kan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la maître balontan i b'a kɔnɔna la e tun bɛ équipe jumɛn fɛ ninnu fila bɛɛ kun ka di ne ye Joliba kun ka di Binga kun ka di donc mun gagnera dɔrɔn ça va a banna en tout cas ok en tout cas an kun ɲɛ bɛ o image de la ni tun ye Joliba ACI ale ni Binga AFC ni ɲɔgɔn cɛ o ye balontan bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri don hali bi sa an bɛ to an ka Coupe du Mali ale kɔnɔna la an tɛ bɔ ale kɔnɔna la fiyewu fiyewu barisa Joliba ACI ale ni Binga o ntolanci dɔrɔn kun tɛ yen an y'a fɔ demi-finale de don demi-finale filanan sa o tun bɛ AS Real de Bamako ale ni Stade Malien de Bamako olu ni ɲɔgɔn cɛ Stade Malien de Bamako ale kɔni buruna AS Real de Bamako ale ɲɛkɔrɔ ntolanci bana kelen ale ni fu hali n'a sɔrɔ Coupe du Mali a tun bɛ Stade Malien de Bamako de bolo cette fois-ci Stade Malien de Bamako a tɛ se ka taa ka trophée a tɛ se ka taa défend barisa ale buruna Joliba ACI ale ɲɛkɔrɔ Musa a fa bina Real de Bamako ɲɛkɔrɔ kosɛbɛ awa Kamisogo an bɛ se k'a fɔ gɔsɔnw n'a ye Real tɔgɔ ye n'an bɛ se k'a fɔ u y'u Scorpion donc u ye seba ɲɛnama sɔrɔ Stade Malien de Bamako kan donc mun kɛra kunu kari Sadi Modibo Keyita kelen kɔnɔna la donc dolantan fɛnɛ kuncɛra 1-0 dolantan cɛlu 1 a bɛ don Ibrahima Sidibe fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ma Ibra ale bɛna dolantan cɛlu 1 sɔrɔ ka don Real kanu na donc mun b'a to Real bɛ seba sɔrɔ Stade Malien kan 1-0 awa Kamisogo an b'a fɔ kunu fɛnɛ kɛra dolantan duman dolantan jijalen ka da la supporter bɔra ka caya kosɛbɛ ka Sadi Modibo Keyita fa i b'a fɔ dakɔnɔni awa Kamisogo donc dolantan kɔni an bɛ se ka résumer cogoya min na Real kɔni ale bɛ seba sɔrɔ donc stade kan an b'a fɔ gɛlɛya belebele kɔnɔna la aw yɛrɛ ɲɛ b'a image la cogoya min na Musa an ɲɛ bɛ image la cogoya min na an b'a ye k'a fɔ nin ntolanci n'i y'a ta k'a lajɛ ntolanci bantuma kɛra mankanba ye hali n'a sɔrɔ AS Real de Bamako ale de gagné an b'a ye k'a fɔ Stade Malien de Bamako supporters u m'a minɛko ɲuman ba la o de fɔra ntolanciw kɔnɔna la a yɛrɛ ɲɛ bɛ réaction na o de fɔra ntolanciw ni ntolanci kɔni kɛra il faut que bɛɛ lajɛlen k'i bolo da i dusu kan barisa balontan ye fɛn dɔ bɛ gagné dɔ bɛ ci fɔ k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman kɛ n'o ye Joliba ACI ale ni Real de Bamako ye finale la n'o ye Coupe du Mali finale ye k'a fɔ dɔrɔn Coupe du Mali date ma fɔ fɔlɔ parce que a date tɛ fɔ ale date tɛ se ka fɔ président de la République n'o ye an ka président ye bi an ka transition ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale de ka programme bɛ lajɛ n'ale ye don min fɔ programme bɛ di n'o de Coupe du Mali bɛ taa ni o de hukumu kɔnɔna la date foyi tɛ se ka fɔ ni Coupe du Mali ko la mais n'i y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ ni équipe ninnu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Joliba ni AS Real de Bamako ye en 1964 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ finale kɛnɛ kan o la sa an b'a ye k'a fɔ Joliba ACI ale kɔni bɛ burun Real de Bamako ɲɛkɔrɔ a bɛ kɛ 4 ale ni 3 1973 une fois de plus an b'a ye k'a fɔ Joliba ACI AS Real de Bamako u bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni o balontan o bɛ ban 1 ale ni fu Joliba ACI ale ka sebagaya kan an b'a ye k'a fɔ hali bi sa 1978 parce que o wagati ninnu na balontan kun bɛ kɛ kun fila de balontan fɔlɔ bɛ kɛ retour bɛ tila ka k'a la hali ni sisan n'o t'a la retour kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ Joliba ACI bɛ tila ka sebagaya a bɛ tila k'o sɔrɔ a bɛ ban 2 ale ni 1 o bɛ kɛ 1978 ale kɔnɔna la 1980 an b'a ye k'a fɔ Real ale fana bɛ sebagaya sɔrɔ Joliba ACI kan 1 ale ni fu 1981 Joliba ACI ale bɛ sebagaya sɔrɔ Real kan 1 ale ni fu o b'a yira k'a fɔ ninnu kɔni tun bɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ 1989 Real ni Joliba a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ ban 2 ale ni fu ka taa Real ka sebagaya la 1996 an b'a ye k'a fɔ Joliba ACI fana bɛ sebagaya sɔrɔ Real de Bamako kan o bɛ ban 2 ale ni 1 na o b'a yira k'a fɔ ni équipe fila o bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ hali n'an y'u ka championnat ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ ni équipe fila o bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ wa balontan tɛ kɛ balontan nɔgɔma ye balontan in kɔni ni Ala sɔnna a ma an y'a fɔ cogoya min na date kɔni ma fɔ parce que date tɛ se ka fɔ il faut que président de la République n'o ye président de la transition ye colonel Assimi Goïta ale ka programme de bɛ lajɛ n'ale ko sa bi ne libérélen don o don de sa an bɛ se k'a jateminɛ programme bɛ sɔrɔ ka bɔ Coupe du Mali ale kɔni bɛ sɔrɔ ka taa an bɛ dugawu de kɛ sa ni équipe fila la que le meilleur gagne mais une chose est sûre ni wagati na baara ka gɛlɛn Stade Malien de Bamako ma parce que hali n'an ye championnat ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ Stade Malien de Bamako a jɔyɔrɔ ma ɲi championnat kɔnɔna la championnat fana kɔfɛ ni Coupe du Mali fana na n'ale tilala ka éliminer ta o b'a yira k'a fɔ baara bɛ na gɛlɛya u ma tuguni ka taa kosɛbɛ Stade Malien de Bamako
n'u m'u jilaja u ka année bɛ kɛ année blanche bolo année blanche ye jumɛn ye u tɛna foyi sɔrɔ année min kɔnɔna la barisa coupe du Mali taara kutu championnat o jɔyɔrɔ man ɲi o la o b'a yira k'a fɔ hali compétition africaine cette année Stade Malien de Bamako n'a ma ko jateminɛ a tɛ taa parce que n'a ye k'a fɔ an ka équipe fila de bɛ bɔ compétition africaine na n'o équipe fana ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ coupe du Mali tabaga o de bɛ bɔ hali ni championnat tabaga o de bɛ bɔ n'ale bɔra coupe du Mali la donc a se t'o la championnat fana na a jɔyɔrɔ man ɲi kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ Stade Malien de Bamako nin wagati in na a jɔyɔrɔ man ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ a ko la hali bisa an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye Musa kosɛbɛ awa yan'an bɛ bɔ coupe du Mali kɔnɔ an b'a fɔ statistique la toujours an b'a fɔ Jeliba nin bɛna kɛ n'ale bɛ sɔn ka taa ka finale 20nan nɔfɛ hali n'a sɔrɔ finale 19 b'a bolo plutôt Real de Bamako ale ye finale 10 sɔrɔ ka ta coupe du Mali kɛnɛ kan donc n'a ye se b'a sɔrɔ nin finale na o b'a ka trophée fɛnɛ kɛ 11 Awa Kami Soko ye donc Real de Bamako ale jɔyɔrɔ kɔni man ɲi championnat la jɔyɔrɔ 13nan b'a bolo Jeliba ale bɛ jɔyɔrɔ gale la an bɛ se k'a fɔ cogo min na u cɛ ka jan nka ninnu fila ka dolantan ɲɔgɔn tɛ ka da la ninnu fila bɛɛ lajɛlen indépendance tɔw ye awa u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ka statistique la an bɛ se k'an sigi ka dolantan duman ma kɔnɔ ni finale ba in kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ balontan duman ye hali bisa an bɛ to an ka tolanci an bɛ to ale kɔnɔna na dɔrɔn Coupe du Mali na an bɔra ale la Coupe Corpo ale fana ye compétition belebeleba ye compétition min bɛ da INTM fɛ secrétaire général Yakuba Katili ale fɛ n'a y'a jateminɛ an bɛ k'a fɔ nin compétition in san damadamani kɛra compétition in kɔni kun tɛ ka kɛ nka depuis secrétaire général Yakuba Katili depuis ale kɔnɔna na n'a ye rɛn ta fo bi san o san a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nin compétition in ka kɛ hali Covid la an bɛ k'a fɔ a y'a ka disposition bɛɛ lajɛlen ta compétition ka kɛ hali n'a sɔrɔ 1er mai n'ale kɔni ye baarakɛlaw ka don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don ka di baarakɛlaw ma ni activité tɛ kɛ n'o ye ka bɔli kɛ ka défilé kɛ n'o baaraw tɛ kɛ nka ka se balontan kɔni ma hali n'a kɛra huis clos de ale kɔni b'a ka coupe corpo a b'o organiser coupe corpo yɛrɛ bɛ organiser kun jumɛn de la coupe corpo a bɛ organiser kun camanba de la a bɛ organiser walasa baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogoya min na a bɛ tila ka organiser walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u tɛ baara la u ka se ka don baara la parce que n'an ye nin coupe corpo ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ a ye baara di denmisɛnnin caman ma a bɛ baara di denmisɛnnin caman ma barisa an ka kɛ sisan ne bɛ baara kɛ orange la an mago bɛ joueur la walasa coupe corpo an bɛ se ka taa parce que balontan ye fɛn dɔ ye kulonkɛ sɛbɛlama de don donc n'i y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ n'i mago bɛ joueur la denmisɛnninw de bɛ se balontan na donc occasion fana don i ka denmisɛnnin dɔw ta ka kɛ balontan ye en même temps occasion belebeleba fana de don n'i y'a ta k'a lajɛ balontanna minnu ma dɔn olu ka dɔn barisa a kɛnɛ kan an bɛ tila k'an da dɔ la an b'a ye k'a fɔ fédération ɲɛmɔgɔba tun bɛ yen nɔ n'o ye bi balontan ɲɛmɔgɔ ye Mamutu Ture Bavi ale tun b'a kɛnɛ kan ale kɛrɛfɛ an ka minisiri belebeleba fila tun bɛ yen nɔ minisiri min bɛ occuper fonction publique yɛrɛ la n'o ye baara tali ye ale tun b'a kɛnɛ kan ale kɛrɛfɛ minisiri wɛrɛ tun bɛ yen nɔ n'o ye Jaminɛtu ye ale tɛ mɔgɔ dogolen ye tuguni Jaminɛtu Sangare a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ kosɛbɛ santé fan fɛ surtout musolakaw olu fan fɛ barisa a bɛ ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen kɛ musolakaw ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan ale kɛrɛfɛ tuguni Yakuba Katile comme toujours compétition in daminɛ tɛ fɔ a kɔ a daminɛna juma don ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan an ka jɛ an k'an ka ministre an k'olu lamɛn ministre ye mun sɔrɔ k'a fɔ an ye ni compétition in ale kɛnɛ kan compétition in k'a yira k'a fɔ équipe caman donna la équipe caman bɛ k'a participer n'o ye baarakɛlaw caman ye an ka jɛ an k'an ka ministre an k'olu lajɛ
D'abord, je me présente, Amadou Diallo, étudiant à la faculté de la médecine, ressortissant de Gavinane où nous sommes actuellement, membre de la jeunesse de Tabital Poulakou. Aujourd'hui, nous sommes chez les parents, vu que nous sommes ici pour une semaine d'activités socio-sanitaires à Gavinane depuis le samedi. Voilà, aujourd'hui nous sommes chez les parents, nous sommes là pour ces invités. Voilà. Pourquoi la semaine de la santé? Oui, la semaine de la santé, parce que l'objectif c'est surtout de rapprocher la population de façon générale, surtout la population de ces villages, de la commune de Gavinane et les alentours, de les rapprocher à la santé. C'est ça l'objectif de la semaine de santé. Avez-vous des projets pour développer ce domaine de la santé? Oui, il y a beaucoup il y a des projets, notamment surtout dans ces villages-là. On a vu qu'il y a vraiment des problèmes de manquement au niveau de la santé. Voilà, les villageois vraiment ici ont soif de la santé. Voilà, Inch'Allah. Et nous espérons apporter beaucoup de choses, Inch'Allah, dans les jours à venir pour renforcer la santé ici, Inch'Allah. Avez-vous le sentiment de satisfaction de votre mission? Si, j'ai le sentiment de satisfaction. D'abord, surtout la cohésion sociale ici. À noter qu'ici, il y a tout le Mali qui est représenté ici. Il y a des Peuls, il y a des Dogons, nos frères Dogons, il y a des Bamana, il y a tout le monde ici, vraiment. Moi personnellement, je suis déjà satisfait de cette semaine de santé. Et qu'était le thème de cette semaine de la santé? Le thème c'est l'itiage urinaire. C'est ça le thème. Ne tu as un ministre confédéral Amérique en fédération Nyamugoba Nale Benonta Nyamugobay Malikonala FIFA membre do Kafu membre do Mamtu Touré Bavi les fana Tumba Kenega les Moussoro Kafo Angaje Ango Fanalaje. Mamtu Touré Bavi Aleka Mo Kofe, un secrétaire général Loï camarade Yoguba Katili, allez faire un bafon compétition, allez régner fonds comme débat qu'on signe la secrétaire générale à la yantam konala ni competition majo ay fembe la jelen sigisinga barsa ayira ka kumola ko competition te ballon dandore competition de bato barakelaw be nyongo barakelaw be gre nyongo barakelaw be nyongo demi en même temps abato demsunu be baraso anga je yokuba katili ale fene mun sura ka fo ni coup d'envoi keneka anga je ango fanale
Ni tulanci kɔnɔna la dɔrɔn a match d'ouverture tun bɛ Snake ale ni Kopap olu ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ a kɛra ballontan dumanba ye ni équipe fila olu ni ɲɔgɔn cɛ barisa an b'a ye k'a fɔ Snake ale ni Opam Snake de salon tata ale ni Opam de tun bɛ ɲɔgɔn na a ballontan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a kɛra ballontan duman bɛɛ lajɛlen ka temps fort sɔrɔ hali n'a sɔrɔ Snake premier mi-temps kɔnɔna la ale de ballontan a y'a dominer kosɛbɛ kosɛbɛ mais deuxième mi-temps na an b'a ye k'a fɔ Opam kɔni b'a kun bɔ ji la barisa Snake bɛ premier but don an bɛ taa ji min 1 ale ni fu quoi n'an taara ji min ka na an bɛ k'a fɔ Snake kɔni n'o y'an ka karamɔgɔw ye sa école karamɔgɔw don olu kɔni bɛ tunu pepewu ka bɔ terrain na Opam b'a seda ballon kan ka ballon k'a ta ye i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ka occasion créer Opam bɛ a ka bi fɔlɔ sɔrɔ ka don a ka bi fɔlɔ kɔfɛ u tila ka bi filanan u b'o sɔrɔ k'o don bi filanan fana kɔfɛ u bɛ bi ɲɛnɛmanba dɔ fana don tolanci bannen n'o ye 3e bi ye non a bi en tout cas aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a kɛra bi ɲumanba de ballontan kɔni a diyara kosɛbɛ ni équipe fila olu ni ɲɔgɔn cɛ programme bɛ continuer programme tɛ ka jɔ programme bɛ continuer barisa coupe corpo de don programme tɛ se ka jɔ a programme bɛ kɛ don o don wula a ballontan bɛ kɛ stade Wenzin ale kɔnɔna la Albisa farikolo ɲɛnajɛ an bɛ to ale kɔnɔna la chant épique an bɛ taa yen nɔ n'an taara chant épique la an bɛ taga barawuli chant épique kɔnɔna la n'o ye chant épique min dalen don Alu Kuma la an bɛ taa ale ka kɛnɛ kan an b'a ye k'a fɔ Alu Kuma soboli min dalen don ale tɔgɔ la ne bɛ k'a siɲɛ filanan ye sa ale ka boli ale baaraw olu kɛra a bɛɛ lajɛlen kɛra dimanche don wulada fɛ a kɛra barawuli kɔnɔna la n'an y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ a kɛra soboli dumanba ye a soboli aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na catégorie 3 de bolo la catégorie fɔlɔ o tun bɛ barawuli so olu yɛrɛ dama dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ o soboli la an b'a ye k'a fɔ Madu Jaya Gurungufin Madufin ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o ye an b'a ye k'a fɔ 50,000 ale kɔni y'o de ta k'o tilan barawuli so olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ dɔrɔn sa so course filanan minnu bolila olu kɔni ye Segu so yɛrɛ dama olu ni ɲɔgɔn cɛ so 10 de bolila o fana hukumu kɔnɔna la o so 10 fana an b'a ye k'a fɔ Mamadu Jayi ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni Madufin ye a ye 50,000 a y'o de da so olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Segu so ye ani télé écran plat belebeleba n'o ye 42 ye a y'o da ni mɔgɔ min gagné o bɛ taga n'o ye o kɛrɛfɛ dɔrɔn sa so sabanan min bolila n'a bɛ fɔ o ma ko 3e catégorie o kɔni kɛra sow ye n'o ye tubabusow ye tubabusow yɛrɛ dama de bolila o la c'était la première fois même barawuli kɔnɔna la tubabusow olu ka boli hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman kɔni bɔra ka na nin so ne lajɛ a kɔni kɛra soboli dumanba ye a sow kɔnɔna la so 16 de bolila o so 16 la sa an b'a ye k'a fɔ Ɲero Shorifikɛ Buye Aidara ale ka so tun b'a kɛnɛ kan ale ka so kɔfɛ sa Mamadu Jayi Madufin ale fana ka so olu tun bɛ yen nɔ o kɛrɛfɛ sa an b'a ye k'a fɔ Sila Transit olu fana ka so u tun b'a kɛnɛ kan a kɛra soboli dumanba ye wa n'i ye nin soboli in fana ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ fɔlɔ o ta tun ye mobili de ye mobili de dira jɔyɔrɔ fɔlɔ ma jɔyɔrɔ filanan an b'a ye k'a fɔ o dira mɔgɔ 1,000,000 o ta tun ye jɔyɔrɔ sabanan o ta tun ye 500,000 ani 50,000 ye jɔyɔrɔ naaninan o ta tun ye an b'a fɔ cogoya min na b'a ye k'a fɔ frigo belebeleba o dira jɔyɔrɔ naaninan ma jɔyɔrɔ duurunan frigo belebeleba fana dir'o ma ka tila k'a jira k'a fɔ burkinakaw olu fana ka so nana boli a kɛnɛ kan barisa n y'a fɔ cogo min na compétition min don compétition ba de don a compétition yɛrɛ kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ mɔgɔba caman tun b'a kɛnɛ kan mɔgɔba caman bɔra Bamako ka taa i b'a fɔ Seku Masire Sila nin wagati na n'ale ye kafu o membre ye ale tun b'a kɛnɛ kan Seku Masire Sila kɛrɛfɛ an b'a ye k'a fɔ Segu gouverneur ale tun bɛ yen nɔ maire tun bɛ yen nɔ dugutigiw tun bɛ yen nɔ Mamadu Jayi Madufin ale yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ani Burkina cɛba dɔ fana tun bɛ yen n'o tɔgɔ ko Ali ale fana ye so kanu kosɛbɛ wa so caman b'ale fana bolo ale fana a tun b'a kɛnɛ kan k'a fara an ka artistes olu caman ba kan a soboli kɔni kɛra soboli dumanba ye soboli bannen sa an b'a ye k'a fɔ Burkina bɛ olu de bɛ gagné olu ka so de bɛ kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye jɔyɔrɔ filanan o bɛ kɛ Madufin ka so ye jɔyɔrɔ sabanan sa Sila Transit olu bɛ wuli n'o ye Ɲerokaw olu fana bɛ wuli ni jɔyɔrɔ 2 ye en tout cas a soboli diyara kosɛbɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen soboli ye wa soboli kɛra ka bɛɛ lajɛlen nimisi wasa soboli bannen sa ni Burkina cɛ min gagné mobili la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko mobili in tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔna la c'est vrai ale nana n'a ka so ye barisa soboli ka di ale o de la ale nana n'a ka so ye mais n'ale de gagné sisan mobili in na ale kɔni bɛ mobili in to Mali kɔnɔna la mobili in tɛ taa a ye mobili in di Madufin ka so entraîné mun bɛ so entraîné n'o ye Mamutu ye
ay mobile ta Mamadou Jara ale ko Mamadou Jara ta de o mobile ni ka taga ni mobile ni bonya koni kɛra adai anga je anga ni acteur nu an u lajɛ yo mun sɔrɔ ka fɔ ni soboli bane kɔfɛ ni sonjam bu fana na ni bara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anga je an u lajɛ. Un sentiment de joie, de fierté, beaucoup de travail. Et il faut le dire que c'est beaucoup de travail. C'est beaucoup de travail et nous sommes un peu en avance sur les propriétaires maliens parce que nous avons beaucoup de chevaux grâce à nous. Et c'est maintenant que nos frères, amis, propriétaires de chevaux commencent à s'acquérir des chevaux grâce à nous. Et nous sommes fiers et nous les en félicitons parce qu'il y a 2-3 ans que nous sommes venus ici, il n'y avait pas de chevaux de race améliorée et nous avons été surpris de voir une dizaine de chevaux de race améliorée. Nous ne pouvons que les féliciter et les encourager. Le choix qui a remporté le prix, c'est mon ami. Il résiste à Bobo, mais son blague n'a pas s'apprendre. Je pense que c'est le seul de qui a gagné. Vraiment, je suis très content. Tous les 5 gagnants, même le seul de je suis très content. Et je remercie beaucoup la population de Brony qui est sortie très très motivement pour venir assister la première fois à la Coupe de Pulsar sur le filet sol de Brony. Vraiment, c'est une fierté pour moi. Les chevaux du shérif de Nioro sont arrivés ici pour la compétition. Ça, c'est quelque chose qui est inédit parce qu'en général, il a ses chevaux chez lui, il a sa course à lui et c'est un grand honneur et c'est un événement qu'il fallait souligner. Je voudrais tout simplement dire merci à tout un chacun, à ceux qui se sont déplacés de Bamako jusqu'ici pour honorer ce Grand Prix. Ni tu es Sobulim Gra Brawili Ali Konna la Kaira Kafo, Jamakon Boreba for Ayay Chugamna, wa Sobuli Fana Jara, Kosebe, Tuabuso Ulubulla, Anasura Food Depart do Kerala, and to Coswabuso Ulubulla, Kosebe, a Sobuli Kera Subuli Dumambe. Kaklaka Yirali Manona Kafo, Kosobuli Konike Dimasho, Dimashisan, Epic Ali Konnala, parfois Fana Tuabuso Ulube Bully, Tuabuso Bully, Sa Dimashimbe Ganasa, ou Code Dimashisan Epic Kono, Pemi Malika Grand Prix Minake, America. Foto wa so chama babe bolula nyoro shurfike aliga so ulubala modufinga so bala ka sika sti Burkina be uluga so wa kakla ka ira ka fo competition brebele baro fana be ka labe Dakar ka ulufeno Mali fana be ka labe ke wala sa abe sika ta kene kan chukanna barsa ni so bol donete enfin ko se musa amay ka fo so boli ko ni sporti abita trophée ta ko fekana a don intérêt mais ambaye ka funanga so tara kofe ulu fara bina ni trophée o de hukum konna la Dakar déjà à labe on be ka sabati kaba madu jey madu fife wala sa anga so be se ka participer chugamna anga to abuso parce que so bol tugo te kele so catégorie te kele so fanga te kele fara fi son to abuso ulu te kele ou ka boli attend te kele a foi te kele parce que ni to abuso wera ta kala amay ka fo al ni chaleur ma influence 100 ulu te se ka blate kenema ni oubla et be kla ka ventilo de ku kelengelen be kuna effectivement et puis kelengelen be de bu ko sokono et be kla ka ventilo de ta ka ku o to so dambe Mali kono la bi mo chita dado tellement ka kacham fikata turu che champ hippique la e ka do ka fone wakati na ko so avec ka sanga so be ka yele sanfé marfin fen bela jelen ke wala sa so be sira sanga soro chugam so be sira yele sanfé chugam so ne ba fanya fo chugam na ventilo de be kukuna ma fot farafin sure to abu so parce que chaleur to kula chaleur to kula ni chaleur ne de ba ka fu be bana obi sa donc il sera million bado million bisaba million binan il sera do so kelena ka klara ka fo ko fontaine de afara donc ni fontaine damnena amba ka fo ventilo de be ke so kilingile na bepna a nous be voyager amay ka fo bi ventilo bi siki wo de kukuna et puis ka car de bout damana o be do karim kono ni Mamadou Jey Madou Fia yo car fana sangana nay car de bi no e sonu do car kono ka klara ventilo kukuna wala so wasi ka déplacer parce que en chaleur ka gruma ko se wala so ko se boli ke boli mi wasa en tout cas bela jeli ngolé no cha hippique kenekan so boli nu abese ka talla je chugamna ni mi si wasa abese go soro chugam ni so bolina
ni be ke sa ka nga bi farikolo ɲɛnajɛ k'ale kuncɛ maître Nampo foli tanu ni an b'o kɛ k'o ɲɛsin ma ka tila ka dugawu don kɛ a bɛ compétition labɛn na yɛrɛ bi yama ala ka a nɔgɔyaw ye nɔgɔyali kɔfɛ nɔgɔ tagara an bɛ trophée de fɛ an bɛ trophée de fɛ parce que i bɔra k'a fɔ aw bɛɛ champion d'Afrique mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka taa ni compétition an mɔgɔ 5 bɛɛ ye coupe d'Afrique 2 fo ka se 3 ma a bɛɛ lajɛlen y'a o kɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ expérience b'a la a ye denmisɛnnin min ye aw kunkolo b'aw kan da la a ye denmisɛnnin min ye aw bɛ taga trophée de nɔfɛ a bɛ taa Mali de défend ka tila k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnna an ka ministère des sports ani a ka fédération ani an ka baɲumankɛw dɛmɛ bɛ se ka don parce que i b'a dɔn ko sport foyi tɛ se ka kɛ ni musaka t'a la sport foyi tɛ se ka kɛ ka ɲɛ ni wariko t'a la donc an bɛ dɛmɛ ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ mana kɛ dɛmɛ nasugu fɛn o fɛn u ka se k'o don an ma walasa an ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogoya min na compétition kɔnɔna la i ka kumakan laban ye jumɛn n ka kumakan laban n bɛ foli bila ka taga an ka Mali karatekɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔgɔlen bɛ a la nin wagati in na k'an lajɛ minnu yɛrɛ ma se k'a lajɛ fɔlɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo parce que an ka maître bɛɛ lajɛlen ma parce que an tɛ sɛgɛn olu foli la quoi maa min bɛ i kalan art la k'i kalan éducation ɲuman na o tigi bɛ k'i ka diɲɛlatigɛ de dilan o tigi sara tɛ sɔrɔ i bolo i kana ɲinɛ a kɔ to k'a fo waati bɛɛ ani o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ foli bila ka taa aw yɛrɛ ma aw minnu kɛra sababu ye ka an ka kunnafoni cari diɲɛ ɲɛfɛ an b'aw yɛrɛ fo donc ani ba ɲumankɛ minnu bɛ yen an bɛ foli bila o fana ma donc k'u hakili to an na donc cogo min na an bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ an ka coupe du monde préparation na an kana gɛlɛya sɔrɔ a la musa ko ta fanfɛla la min ye farikolo ta fan ye o bɛ an yɛrɛ bolo an yɛrɛ o baara daminɛ donc an se ye min ye an b'o kɛ o la. D'accord. Nous vous souhaitons bonne chance. Moussa, ni ne bɛ kɛ sa k'an ka bi kunnafoni k'ale kuncɛ Pinal Sport kan ni ala sɔnna ma an bɛ a fɔ an lajɛbaw ye ko don nataw la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Pinal Sport kan ka kuma kosɛbɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ kan walasa faamuyali caman bɛ se ka k'o la don nataw la an na kuma volley kan barisa ale championnat fana bɛ sen na wa volleyball fana an b'a ye k'a fɔ a équipe fana bɛ ka labɛn kɛ ka taa Gawo walasa beach volley min bɛ ka kɛ Gawo bɛ se ka to kɛ beach volley ale ye volley mun bɛ kɛ cɛncɛn de sanfɛ ale tɛ se ka kɛ kɛnɛ kan ale bɛ kɛ badaw de la cɛncɛn bɛ jida minnu na ale bɛ kɛ mais don natɔ la an b'an da don o la a fɛsɛfɛsɛ k'aw ye et an b'a fɔ o la a k'an bɛn ni ala sɔnna ma don natɔ la an bɛ kuma an ka farikolo ɲɛnajɛ kan aw bye bye.